Maliens an ka foli bɛ aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔw la ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw ye bi ye arabadonya ye juillet kalo tile 6 san 2022 aw denkɛ n'aw balimakɛ Abdramane Kulibali ouverture média la aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan an bɛ min wele ko OM Live bi sujet belebele fila bɛ an bolo o fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn ye an balimakɛ dɔ sera an ma komi a tɔgɔ bɛ daminɛ ni M ye an danna o ma a yɛrɛ tun bɛ yan nɔ a ye kuma caman fɔ ko maaw k'a kɛ Ala de kama ka muso ɲini k'a d'a ma Allah donc n bɛna n da don a ka kuma la k'a ɲɛfɔ aw ye an ka sujet filanan bɛ boli an balimamuso dɔ kan ale kɔni ni dɔ ye ɲɔgɔn de dɔn ko Facebook sanfɛ ko ale ta bɛna kɛ sababu ye mɔgɔw k'u kɔlɔsi yɔrɔjan mɔgɔw dɔnni na u ye ɲɔgɔn dɔn fo cɛ ale invité ka taa jamana jan dɔ kan nka a ma kɛ hɛrɛya ma dɛ an bɛ wagati min na ko bi dusukasi fanga bonyalen don a kan a yɛrɛ t'a dɔn a kan ka ko min ni minnu kɛ ko k'a bɛ fɛ aw mun bɛ k'a lajɛ aw ka se cogoya min na k'a sɔn hakili la o kɔfɛ sujet belebele fila CV belebele fila b'an bolo kelen bɛ Mali la yan nɔ a tɔn kelen o bɛ fo Amérique États-Unis o ye jɛmanba dɔ ye hakili la kɔrɔ papiya ye donc an bɛna nin sujet ninnu de lawaleya n ye wele bila an baraɲɔgɔn fila ma walasa an ka jamukan in kɛ ɲɔgɔn fɛ o fɔlɔfɔlɔ o ye kɔrɔ papiye ka tila k'o fara yayi kan ni b'ale yɛrɛ wele affectueusement ko n denmuso sans plus tarder n bɛ kuma d'u ma k'u ka foli kɛ yanni an ka don an ka sujet vif kɔnɔna na yayi bonsoir. Oui, bonsoir Alajon. Nga foli be an lamɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. OK. Merci beaucoup yayi papi. Oui, Alajon. Nula. An b'i fo i ka weleli la. An bɛ an lajɛbagaw n'an lamɛbagaw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ fo OM Live bɔlɔlɔ sanfɛ. OK. An b'a fɔ ko u ka partager. K'u ka partager. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ. Ka tila ka fɔ maaw ye ko an b'u deli. Ko monsieur M ko ka muso d'a ma Ala kama i b'a dɔn n'a da donna kuma in na e yɛrɛ fɛnɛ i bɛna ye jɔnko Ala a mako bɛ dɛmɛ na nin cɛ in mako bɛ muso la parce que si bɛ ka kɔrɔbaya cogo min a y'a fɔ cogo min o y'a kɛ cogo ye an ko a ma ko a sera a fɔ yɔrɔ de la il a tapé à la bonne porte n'Ala sɔnna ma a bɛ muso ɲanama yɛrɛ sɔrɔ inchallah sans plus tarder an b'an ka sponsor officiels fo ko minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ o fɔlɔfɔlɔ o ye Nutrilac ale ye denbalow ka sanbalanɲɔ ye denbalo foyi t'ale ɲɛ n'i bɛ fɛ i den ka mɔgɔya diya a kana degun fosi don a ka denya kɔnɔna na a ɲini dɔrɔn i k'a di ale ma a bɛ sɔrɔ fan bɛɛ butigi fitininw butigi baw ale ni an ka pharmacies a filanan o ye boisson énergisante 3 Ors ale ye boisson ye min fana ye boisson la sanbalanɲɔ ye a gun ni boisson si gu tɛ kelen ye ale kanɛti kelen a bɛ sina ten dɔrɔn ka sɛgɛn sama ka bɔ adamaden farikolo la dɔrɔmɛ 100 dɔrɔn don k'a fɔ mɔgɔw ye k'u kan min u ka nkalon bɔ an da. Produit sabanan bɛ ka an jukɔrɔma tonton o de ye Riginal jus tɛ jus min kan en tant que i b'ale kan i kɔnɔ tɛ ja ale ye Mali yɛrɛ ka jus ye yan nɔ a fɛn bɛɛ bɛ dilan an fɛ yan nɔ k'a daminɛ a yiri turu yɔrɔ fo k'a lasago ko cɛɲina mana kɔnɔ an b'a fɔ mɔgɔw ye k'an ka maliyɛn consommer walasa an ka économie a bɛ se ka rehausser cogoya min na. Sans plus tarder papi yanni an k'an ka muso in wele n bɛ 2 mots fɔ monsieur M ta kan papi ko mɔgɔw k'a partager. Monsieur M ye mɔgɔ ye cɛ min don a kolo ka misɛn mɔgɔ belebeleba tɛ a ka jan papi a ko n ma k'a ka fasalenya in
ko ye fantanya de nɔ ye papi awɔ ko depuis Ala y'a dan a ka fɔ cogo la yɛlɛ ko tɛ dɛ ko depuis Ala y'a dan papi a ma hɛrɛ sɔrɔ ale de bɔra yan sisan Allahu Akbar ko depuis Ala y'a dan a ma hɛrɛ sɔrɔ papi Ala ma fa kɛ setigi ye Ala ma ba fɛnɛ kɛ setigi ye a tun bɛ ba de dɛmɛ feeremisɛnninw na jusqu'à ce que ba nana tanya nka yanni ba ka tanya fa fɔlɔ de tanyana Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na fa tanyalen sisan nɔ fa terikɛ sinon a dɔnbaga dɔ de y'a ye k'a fɔ ko courage b'a la k'a tɛgɛ minɛ k'a don école la monsieur M don cogo filɛ école la a t'a ka école sara da dɔn dɛ o tigi ɲana ma k'a don école la an bɛ don min na i ko bi monsieur M ye san 37 de a ye dɔ kɛ yɔrɔ monsieur M ye dɔ kɛ a ye dɔ kɛ ko maîtrise b'a bolo parce que cɛ min y'a don école la a sera k'o honorer a ye kalan kɛ an bɛ don min na i ko bi maîtrise bɛ monsieur M bolo monsieur M tilara kalan na o fɛnɛ o bɛ san caman bɔ d'accord nka monsieur M ma baara de sɔrɔ dɔgɔkɛ kelen de bɛ monsieur M bolo o min bɛ monsieur M dɛmɛ a ka baaramisɛnninw na an bɛ wagati min na i ko bi ko ba fɛnɛ tanyana Ala ka hinɛ fa ni ba bɛɛ la amina yarabi Ala jɔn mɔgɔ tɔ minnu b'u kɔ olu fɛnɛ de jigi bɛ monsieur M kan a dɔgɔninw ale ni fa fɛnɛ balimamuso monsieur M dɔgɔnin min b'a dɛmɛ baaramisɛnninw na bolimafɛn dɔ y'o fɛnɛ tan k'o kankari Allahu Akbar mais a ka kuma an bɛ don min na i ko bi Ala ma a nin to a la ka d'a kan opération taara $3 la nka Ala ka jɔn ɲuman dɔ ɲara monsieur M ma ka opération in k'a wari bɛɛ sara Allahu Akbar alhamdulillah o ɲana o kɔni tɛ ka se ka fɛn k'a yɛrɛ ye monsieur M a bɛ luwanse la a b'i kurutu n'a ye min sɔrɔ a b'o don sosara la ko sosara o ye 3000 ye papi sosara 3000 monsieur M a bɛ malo bɔrɔ ta 3000 n'i y'o fara sosaba 3000 a b'a fɔ n ye ten k'a malo bɔrɔ ka ca ni 3000 bon a y'a fɔ n ye ten k'a b'a ta 3000 an t'a dɔn n'a bɛ 3000 la de san ka taa bila yen ou bien a b'a ko kɛ cogo min ko tile o tile monsieur M yɛrɛ bɛ 100 de bɔ ka taa nasa ka na tobili kɛ k'o di dɔgɔnin banabagatɔ ma muso min bɔra an fɛ yan ni o nana ni a ye o yɛrɛ ka kuma depuis Ala k'a dan a ka cɛ k'a bɛ ka to fasa o kɛra monsieur M de ye papi ko ni monsieur M ye to fasa i ɲɛna i tɛ sɔn ka muso ka to dun bilen Allahu Akbar tellement monsieur M ka to ka di tellement a bolo ka di tellement monsieur M bolo ka di monsieur M m'a f'i ye n ko so ye 3000 ye malo 3000 n'i y'o fara tile o tile 3000 kan o ye joli o ye 900 tile o tile 100 kan o tɛ 900 ye o ye 900 monsieur M kɔni b'i kurutu a bɛ nin de ɲininka an bɛ don min na i ko bi ko monsieur M gɛntɔ de don fɛnɛ ka bɔ luwanse la so in kɔnɔ 3000 nɔfɛ 3000 nɔfɛ nka 3000 in caman yɛlɛn'a la 3000 in caman yɛlɛla monsieur M na ka d'a kan i bɛ min sɔrɔ i b'o kɛ dumuni de ye fɔlɔ kosɛbɛ donc monsieur M o ye problème fɔlɔ ye a gɛntɔ don ka bɔ so kɔnɔ monsieur M ko ale si fɛnɛ bɛ ka kɔrɔbaya monsieur M ko k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye deli de don dɛ papi k'u ka kɛ Ala yɛrɛ kama a si fɛnɛ bɛ ka kɔrɔbaya n'a bɛ se ka muso sɔrɔ ne ko n ko nin bɛ se ka kɛ sababu ye an balimamuso dɔw bɛ yen papi a tɛ kɛ ka bali dɛ wari b'u kun cɛ t'u bolo fɔlɔ i bɛ sɔrɔ olu yɛrɛ fɛnɛ tɛ k'u diyaɲɛ cɛ sɔrɔ papi a b'aw da fara n kan k'a fɔ n ye k'u k'a kɛ Ala kama monsieur M bɛ cɛ ganan don ko Ala ma don fɛnɛ diya la u k'a bila u kunna n'u sera ka ɲa monsieur M ma u ye koba kɛ dɛ et puis ni monsieur M ye tubabukan daminɛ ɲɛna i dabali bɛ ban mais papi n'a y'a sigi sisan k'a bɛ kuma e fɛ tellement toroma ka bon kunkolo ma a b'a to kuma dɔ la dɔrɔn soko wari bɛ na a b'a to fɛn dɔ la dɔrɔn dumuni ko bɛ na donc monsieur M a bɛ i n'a fɔ a traumatisé don parce que problème cayara bon an ye 3000 min fɔ sosara la o yɛlɛna monsieur M na a ko k'an bɛ don min na i ko bi est-ce que fɛn bɛ ye 14,000 wa 15,000 sosara min bɛ a la kalo 4 ou bien kalo 5 ɲɔgɔn na donc o de bɛ monsieur M na bi an bɛ don min na i ko bi
donc monsieur M kon nga problème cara mais ne fera ɲininkali min kila la maintenant a ka maîtrise b'a bolo sur quel domaine? Bon, maîtrise b'a bolo en tout cas c'est un domaine scientifique a y'a fɔ a bɔra n kɔnɔ ni ma fili a kelen bɛ sɔrɔ ka F-Sec de kɛ voilà donc n bɛ se ka ɲinɛ mais a bɛ se ka kɛ o ye d'accord parce que muso dɔ de sera an ma yan ni monsieur M ye o sera an ma yan ni monsieur M ye cogo di papi n bɛn'o de f'i ye d'accord monsieur M taara i dama kasi o de ba ye o ka kuma ale bɛ monsieur M dɔn parce que ale yɛrɛ furula bi ale taara a cɛla la nka ale bɛ monsieur M dɔn depuis ale denmisɛnninama donc a taara fɔ o de ɲɛna ko vraiment ale si bɛ ka kɔrɔbaya ale bɛ condition min na wari t'a bolo a yɛrɛ k'a bɛna muso furu ko o musokɔrɔba k'a kɛ Ala kama n'o ye diɲɛ muso sɔrɔ ale b'o ta donc o musokɔrɔba denmuso o de fɛnɛ ko parce que musokɔrɔba gunufɔɲɔgɔn y'a den o ko solution t'ale bolo fɛn t'ale yɛrɛ ye elle-même elle est une femme de foyer mais ni ale tun bɛ se ka dɛmɛ k'a ye o de ye ouverture média dɛmɛ nka monsieur M nana ne yɛrɛ ko n ko n'an ye monsieur M la yɛlɛ plateau kan yan a man ɲi ka d'a kan monsieur M ka kumaw bɛ ka balancer cogo min a bɛ ka balancer ten donc finalement temps min kan ka accorder monsieur M ye o bɛna tɛmɛ k'a sɔrɔ monsieur M ma se ka kuma essentiel fɔ c'est vrai a kaw bɛ donc Alajon a walawala mɔgɔw ye kuma bɛ ka bala la o t'a yɛrɛ i b'a fɔ a kunkolo tɛ ayi dɛ pression de bonyana a ma ni problème bonyana adamaden kan a ko ma nɔgɔn monsieur M ta ye parce que problème de bonyana kan donc ko mɔgɔw ka hinɛ monsieur M na a mago bɛ baara la d'une part a mana kɛ baara o baara ye a tɛ baara bɔ baara la ka tila ka o fara nkɔ tuguni monsieur M a mago bɛ muso la monsieur M yɛrɛ bɛ bague da nin wagati in na ne y'u labila u ka se ka taa joona su kana na se ka ko u la an bɛ dɛmɛ ɲini maaw fɛ monsieur M tɔgɔya la muso kelen ani baara kelen mais kɔrɔ papi o de don e tun bɛ ka ɲininkali jumɛn ayi ne tun bɛ fɛ ka min dɔn o tun ye maîtrise min b'a bolo a bɛ ka maîtrise sɔrɔ domaine scientifique don et puis monsieur M a bɛ tubabukan mɛn il est instruit n'i y'a ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ kɔlɔsi dɔ b'a bolo a ka Ala ko ka bon a b'o wurudi cogo min a b'o wurudi ten ne ko n ko Ala ka koro de tɛ ka monsieur M ka ko gɛlɛya a t'a jateminɛ non o tɛ k'a gɛlɛya kɔrɔ papi i b'a kalama ni a bɛ kɔnɔ ko fɛn fɛn ye bɔda ye i bɛ taa n'o bɛɛ ye o donc k'a fɔ mɔgɔw ye en plus de tout ça diinɛ mɔgɔ don e bɛ fɛ k'a fɔ ko tellement a bɛ wurudili kɛ o de bɛ k'a gardé ayi non wurudili in ye min ye mɔgɔ t'o dɔn Alajon i b'a dɔn jɔn limaniyalen Ala bɛ ye mɔgɔ min kanu a b'i sɛgɛn de diɲɛ kɔnɔ quoi pour que k'i ka lahara dilan ça c'est vrai ne y'o fɛn ye mɔgɔ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ Ala dɔn tellement Ala mɔgɔw don mais u dɛsɛlen don u balo la mais minnu ka jugu Ala yɛrɛ kotɔw ma Ala bɛ se k'olu caman ye a bɛɛ tɛ dɛ mais olu b'u lajarabi y a pas de problème komi Ala kelen n'o ka bi gɛlɛya monsieur M ma téléphone t'a bolo nka muso min nana o bɛ a cɛla la donc n ko o ma an bɛ numéro bila ni mɔgɔ min mago bɛ monsieur M na an bɛ sɔrɔ ka ale ka numéro fɛnɛ di o tigi ma o bɛ ale wele ale bɛ se ka se monsieur M ma cogo min ka taa téléphone lase monsieur M ma an kɔni an y'an seko kɛ monsieur M ko la ko maaw k'a kɛ Ala ka monsieur M nin bɛɛ dɛmɛ dɔ ye ko ka muso d'a ma ani baara i ka numéro nin di dɛ 77 55 87 98 segin a kan 77 55 87 98 i ma ɲinɛ foyi kɔ ma ɲinɛ ok Ala k'i ni ɲinɛ kɔrɔ papi nin ye monsieur M ta d'accord an tɛ dɔɔni fɔ monsieur M dɔɔni fɔra bi voilà Alajon ne bɛ se ka min fɔ monsieur M kɔni ka ko la o ye monsieur M a kana jigi tigɛ Ala la et en plus k'a fɔ ko Ala ma nɔgɔya foyi kɛ monsieur M ye n'i y'a ka kow ta k'a lajɛ Ala ye nɔgɔya caman kɛ monsieur M ye bari jɔn bɛɛ n'i sɔn cogo de don Ala bolo i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na c'est à dire adamaden yɛrɛ min ka jugu adamaden yɛrɛ ma o ye i ka ban i yɛrɛ la adamaden mana ba yɛrɛ la a ka jugu hali garijɛgɛ ma quoi donc ni monsieur M n'a y'a bila kunna k'a fɔ ko n'a ka problème y'a dun fo ka s'a hakilinaw kɔnɔna la o bɛ se k'a ka ko tɔw gɛlɛya sinon mɔgɔ min sera ka kalan kɛ fo ka maîtrise sɔrɔ et en plus de ça a ka Ala ko ka bon ne hakili la o tigi muso sɔrɔntanya tɛ quoi garijɛgɛ ye nin ma dayɛlɛ fɔlɔ moi je crois que ni Ala ko k'a bɛ monsieur M sɔn don o don a b'a sɔn furumuso ɲuman na walahi hali monsieur M yɛrɛ tɛ dɛsɛ a tigi Ala k'o sababu kɛ inchallah hali monsieur M yɛrɛ tɛ dɛsɛ o tigi dayirimɛ la Alajon sinon vraiment an bɛ dugawu kɛ Ala ka
boda ɲuman ala an ka bɛ d'a ma baarako fɛnɛ précité mɔgɔw awɔ ni baara tun bɛ yen misɛ M bɛ muso sɔrɔ voilà n'a fɛnna i a b'a kɛra cogo dɔn cogo ni kalan b'a la yayi a ka ayi baara ko bɛ nɔgɔya paptesi kalan kɔni o yɔrɔ bila Voilà. kalan ni mais silamɛya i b'a dɔn ni yɔrɔ e ye kɔni misɛ M ye i t'a kɛ mɔgɔ kalannen ye dɛ i t'a kɛ mɔgɔ Han? kalanni chemise belebele min tun b'a la bi e ma ye non ni a kana ba yɛrɛ la dɔrɔn ala i ni dɔn misɛ M ma sigi ka kuma i tɛ misɛ M kɛ mɔgɔ Voilà. kalannen ye donc Mais a kana tellement ba que yɛrɛ il y a dépression b'a kan quoi paptesi A bɛ- a a bɛ- fɔ ala jɔn ka n'an bila yɛlɛ la chemise belebele ale yɛrɛ bɛ vesti a ɔrɔbu ka minnu ɲi tɛ don sa a ka ɲi tɛ yayi ale An ka bɛna taa- vesti ninnu bɛ f'a genou na an bɛna taa suivre ni ala sɔnna yayi misɛ e ma a bɛ dɛmɛbaga sɔrɔ non misɛ M Inchallah. Inchallah ni ala sɔnna a bɛ dɛmɛbaga sɔrɔ ala ka amina dɛmɛbaga yɛrɛ d'a ma numéro bilara ko mɔgɔw k'u jɔ ni émission banna wagati min u bɛ sɔrɔ ka weleli kɛ comme ça voilà. ni misɛ M bɛ kari ɲɔgɔn na yayi an bɛna an balimamuso dɔ wele Papi Tex ale tɛ yan dɛ ale bɛ fo lonjan nka n balimamuso i bɛ to ligne kan y'a mɛn ale bɛ fo lonjan awɔ kana an bɛna kuma di ma sisan ale ta ye min ye kɔrɔ Papi i bɛ Facebook dɔn bɔlɔlɔsira bɔlɔlɔsira Facebook an filɛ ka passer min kan sisan Problème. ne yɛrɛ b'a fɔ ko Fanabook awɔ i y'a faamu Awɔ. donc ale ni dɔ ye ɲɔgɔn dɔn ye a yɛrɛ ka kuma olu ye Facebook maa fɔlɔfɔlɔw ye ka d'a kan olu donna fɛn in kan a mɛnna dɔɔni i b'a dɔn kamalenba nɛn ka di dɔ de y'i nɛn don an balimamuso kɔrɔ k'a nɛgɛn ko n'a nana k'a bɛ miliyɔnw d'a ma k'a nɛgɛn k'ale bɛ yɔrɔ min n'a sera ye k'o ye jinɛ arijinɛ ye k'a nɛgɛn cogo sugu bɛɛ Facebook kan koyi o y'a sɔrɔ an balimamuso cogoya ka gɛlɛn cogoya ka gɛlɛn so o de la n ko maa kana maa juger ka d'a kan ni cogoya man ɲi e ɲɛ b'a la dɔgɔninw b'i bolo devoir dɔ de bɛ e kan diyagoya i kan k'o de kɛ minɛ donc an balimamuso wulilen filɛ ka tugu lonjan mɔgɔ in nɔfɛ a taara kabako sugu bɛɛ d'a kan jeni ka kuma k'a y'a degun dɛ a bɛna da don ko in na i yɛrɛ bɛna a bɛɛ mɛn san balimamuso bonsoir ko maaw k'a partager allo waaleykum salam wa rahmatulah Kaifa bɛɛ tulo b'i la alhamdulilah maintenant foli diyara n ye maintenant bi kɔni i bɛ fo lonjan n bɛna kuma d'i ma o i kɔni ko i ka calvaire kɛra Facebook de ye ka d'a kan degun min b'i kan si Facebook n'existait pas o degun fana tun tɛna exister a ɲɛfɔ dɛ a kɛra cogo di de ko in daminɛra cogo di i ni lonjan mɔgɔ ye ɲɔgɔn dɔn cogo di fo ka n'a bila bi la Sega kan i ko k'i ni cɛ ye ɲɔgɔn dɔn sega kan segi kuma in bɛɛ kan a daminɛra cogo min a fɔ ten i kun y'a daminɛ cogo min nana ye awɔ n bɛ k'o de fɔ ne ye maliyɛn den cogoya de tun tiɲɛna n fa bolo i ko k'i ni cɛ ye ɲɔgɔn dɔn wagati min a daminɛ ni o ye komi problème technique ni dɔ tun bɛ yen mɔgɔw ka se k'a mɛn ka ɲa ne ni cɛ ye ɲɔgɔn dɔn depuis 2014 an ye ɲɔgɔn dɔn Facebook kan donc an kɛlen ka ɲɔgɔn dɔn kuma bɛɛ cɛ in a bɛ taa a bɛ na adamadenya de tun b'an cɛ n'a taara n'a tununa dɔɔnin n'a nana a b'a fɔ n ɲɛna nin karisa nin ko in de na tunu an bɛ o kumaw kɛ an b'o barow kɛ ok a kun nana kɛ ne somɔgɔ dɔ ye n tɛ somɔgɔ min dɔn parce que Facebook kan i ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn mais aw ti ɲɔgɔn aw ma deli ka ɲɔgɔn ye bon ne yɛrɛ ni cɛ ka kuma caman na a b'a yira k'a fɔ ne ale ye sɛginɛ kalanden de ye ale ye kalankɛla de ye a b'a yira k'ale ye sɛginɛ kalanden de ye a b'u bɛɛ ɲɛfɔ ɲɛna a yɛrɛ bɛ to ka wurudiw di yan nɔ ko n k'o kɛ ne b'a fɔ ne ye denmisɛnnin ne tɛ se ka nin kɛ anw hakili ma sigi o nana kɛ sisan nɔ ala de y'a kɛ don dɔ la an tora kuma la ɲɔgɔn fɛ a y'a ka problème dɔ fɔ ne ɲɛna ne ye hakilina d'a ma o tun ye problème jumɛn ye o kɔnɔna na tuguni ne fana ni problème min bɛ yen ne b'o f'a ye o nana kɛ ni ne fa ka baara tiɲɛ kuma ye o baara bɛ ka jigin donc an yɛrɛ y'an ka possible bɛɛ kɛ du min tun bɛ n fa bolo an ye porte k'o so la an taara yɛlɛma yen nɔ donc an bɛ yen nɔ
dongo do situation ya sikoya kelen ye ne te ka sɔrɔ a ma ne de fɛnɛ ko n ko ne de ye du in den fɔlɔ ye ne tɛ se ka n sigi ka n dɔgɔninw ye tantɔ ne ye mɔgɔ dusuba ye ala jɔn a wagati san kelen ɲɔgɔn san kelen ne y'o de kɛ so in kɔnɔ san kelen in kɔnɔna na ne tun bɛ da su fɛ ne tɛ sunɔgɔ ni wulila n yɛrɛ n bɛ question caman posé n kunna tɔw dalen bɛ su fɛ ne bɛ yala yala la ni dugu jɛra a bɛ kɛ kuma dɔ la i ko n ka ko lankolon kɛ don dɔ la ne de nana cɛ in na sɔrɔ sisan n'a fɔ a ma n ko karisa n ko n ko degun bɛ ne kan bi a ko ne ma ko ko mun degun ye ne donna kuma ɲɛ la n y'a ɲɛfɔ a ye a ko n yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa damanda de la mais u tun bɛ mankutu min fɔ damanda ko kan ne ko n ko est ce que i bɛna taa damanda la k'i bɛ ninnu éviter a ma nɔgɔn n sɔrɔla k'a fɔ n ko o la n ko n bɛna n hakili sigi donc ni cɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ n y'o kuma bɛɛ ɲɛfɔ a ye a ko n ma ko problème t'a la ko komi baara de ka di n ye ko sinon ko n filɛ nin ye cogoya min na tantɔ ko n ni ye mɔgɔ dɔ ye ko n bɛ se k'a kɛ i n'a fɔ mɔgɔ tɔw b'a kɛ cogoya min na u k'a hakɛ to ko n bɛ se ka taa ɲini yɔrɔ jugu fɛ ne ko n ko ayi n ma dege o la ka manamana ko kɛ ka wari sɔrɔ donc awɔ ne ko n ko n ma dege o la a yɛrɛ y'o de fɔ ne ɲɛna ko ni ne tun ye mɔgɔ dɔ ye ko n kun b'o de fɔlɔfɔlɔ kɛ ko donc k'ale bɛ jamana min na ko baara bɛ yan nɔ ne ko ko mɔgɔ caman bɛ na baara la ne ko n ko ko ni baara kɔni bɛ yen nɔ n ka ekɔli tiɲɛni min filɛ nin ye n ko n bɛ se ka taa n ko parce que n tɛ taa ekɔli la n ko hali ne tun bɛ fɛ ka segin n ka ekɔli kan n ko mais n ko moyen tɛ n ye et puis n ko hali ni n ye baara dɔɔni kɛ ko n ye wari sɔrɔ ekɔli ye kalo 9 de ye n ko n tɛ se ka o wari bɛɛ sɔrɔ ka tila tuguni n yɛrɛ ka n ka ekɔli la taga wari ni n ka fɛnw bɔ o donc n b'a préféré ne bɛ kɛ fɛn ye ne bɛ n dɔgɔninw ka kalan ta en charge ne ye o ɲɛfɔ cɛ ye donc a yɛrɛ ye hakilina caman di ne ma depuis n'an y'o kuma fɔ an yɛrɛ bɛnna ko la ne fana ko n ko awɔ mais ala dɔn ala ko cɛ ne ni n somɔgɔw ma bɛn a kan parce que tout le temps ne désespéré ne kun don ne tɛ sɔn a yira n baw la que j'étais faible an t'a yira n fa la ko j'étais faible i bɛ famille ye cogo min o tun man di ye donc sisan an nana bɛn ko la an taara don nana se don sera a ye a fɔ ne ɲɛna ko wari bɛ ne bolo wa n ko awɔ n ko wari bɛ n bolo o y'a sɔrɔ wari dɔ kun bugunen bɛ ne bolo donc ne y'o bila n kun ne taara yɔrɔ in na selen yen nɔ ne ko a ma n ko karisa sani n ka se fɔlɔ disons sani n ka se fɔlɔ n y'a ɲininka n ko ko cogoyaw bɛ cogo di n ko soko ni baarakɛyɔrɔ ninnu cogoya a ko ne ma ko ko so b'ale yɛrɛ ka du kɔnɔ k'ale bɛ so di mɔgɔw ma ne ko n ko awɔ o diyara n ye o y'a sɔrɔ a ye baarakɛyɔrɔ min fɛnɛ fɔ a y'o fɛnɛ ɲɛfɔ n ɲɛna a y'o ko bɛɛ ɲɛfɔ n ɲɛna a b'o photos ta a b'u ci n ma ne ko n ko awɔ baarakɛyɔrɔ in kun kan ka daminɛ donc ne ko a yɛrɛ y'a gan ne kɔ ko ne ka n teliya ka na ko ni baarakɛyɔrɔ dayɛlɛnna ko ni ne ma na k'a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ ta u tɛna se ka ne ta donc o faralen ye dɔrɔn hali ne ma n sara n somɔgɔ la alajɔ bɛɛ bɛ t'i da kaburu kɔnɔ ne bɛ bɔ don min na hali ne m'a fɔ n ba ye n ko ne bɛ ka taalen nin jamanajan in de la n fa kɛrɛfɛ i ma fɛn fɔ mɔgɔ n wulila n taara sira la de n ye message sɛbɛn n y'a bila n y'a fɔ n ba ye n k'a ka don n ka so kɔnɔ a ka taa message in kalan n'a y'a ye a k'a di ala ma n ko ne bɛna kɛ ala sago de ye sisan ne wulila ne taara donc ne ba yɛrɛ solution bɛɛ ɲini k'a ɲɛfɔ n fa ɲɛna o y'a sɔrɔ n fɛnɛ kun y'a fɔ n fa ye n ko n ye baaranin dɔ sɔrɔ segu ko n bɛ taa o la kana dugu tɔgɔ fɔ bilen donc ne ba yɛrɛ tila ne ba tilala tuguni ka o kuma appuyer ne fa ye olu sɔnna ne dugu in sira minɛ n sera n selen sisan nɔ n ko a ma n ko karisa n ye yɔrɔ min yira ne la n k'a dun a ko ne ma k'ale tun ye yɔrɔ min yira ne la k'a terikɛ dɔ bɔra yɔrɔ dɔ la ko ka na bɛn o ma k'o donna o so kɔnɔ hakɛ to dɛ hakɛ to o y'a sɔrɔ hakɛ to ne balimamuso i ko ko i selen kɔ a fɛ yen a bɛ soko ko de la sisan yɔrɔ so awɔ so i ko k'a ye so min yirila k'o dun a ko di a ko ne ma ko so in k'a terikɛ dɔ bɔra yɔrɔ dɔ la ko ka na k'a ye o don ma ko o terikɛ in nana ko c'était imprévu n'a sɔrɔ a ye fura ninnu photo ni fɛn bɛɛ ci ne ma ne y'a ye ne donna so kɔnɔ n y'a ye photo ni fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ mais mɔgɔ wɛrɛ ka valise b'a kɛrɛfɛ o ye ne jigilatigɛ ne yɛrɛ kun sɛgɛnna parce que yɔrɔ in ka jan n ye sunɔgɔ fura ta
kile saba nyenda ni wula dromenko menda ni wula dromenko meda parce que mese duguina kuma so on sembe funna okay antoro chogola kana se kile saba be sero Sunokana na fegane ngela ne chenye ni ngo karta ngo barako chogoya dun aya kuma nyafoni nyana o shufe o kera domina o shufe chenye na jenyo ya nyine fe aka ke tukmala parce que ina fla drome so kono e awona na fla bebe so kono ama nyine ne fere parce que ni ya nyine mo fe ipta ne balla drone nyebe chela ne kerefe donc ne a essayé ne ko ama ngo karsa imani nyeira ne la amani nyeira nyogona ngo ibeka ni minke tanto monite asirani mai ne kuma na tefe amaso aiba o min kunkanga ke okera donc o do nere dimina nye kosugo be mirin kuna ngo sisa ngoni na soro ne beka na nini la mo de be segi donc dugu jara ne willa ya soro ay feno sebe ko bla tabal sanfe ka ya fani fen de note o prevu bebe ne bolo ya parce que Facebook ko redo donc a coin temena choko a be prevu be mbolo donc nyo o sebeni nyo bla anana mama ngo karsa ngoni be fe nega tonyo nga ngoni choko yate ni minge sisa no ngoni tseka foipi ngo je suis dans le choc ngoni nyogona madel kan soro folo aye ya fadeli mfe tukuni aye wakati chamange ka ya fadeli mfe ka commencer sisa no avec a fo mogoye kale musonana kunto kalama parce que ne na wakati netibo esto ngonon tibo da antoro korela o sotigi fene o ko kan abo sokono akme ga fo ka muso de iye quoi awo akme ko fo adoma ko ye ka muso ne ko kan na okay donc suta antoro la sotigi nana ko ka soda ma sotigi blala nyona oye soko problem ke ato unana da soko kan to soko ne kike foi kalama ne tibo donc mo du sugasi kono na sisa no unale da soko ay so were nyini antara so were la sotigi klala tukuni ko no so fene mo ko labo donc soko kera problem an klikilinge dala ado nere JFM miri chou folo mana na ke tuma fe ni koskuye abe koskube jigi mo kono mene ma paniki man samo wele ma foi ko ngona be ke mi abi poi donc o asoro so do ban kere fe no abulla kata o muso fe no o muso fe ne ko ama ko karsa ki ka soin ko ne ka soin ko ne tese ka sodi imati into ko ne be nga sodi mo responsable ma la ni ko kera nga so la domna ma do me ko mo minu fe ako so tiki fa na makale furule no kale na muso ri piano to tiki ko tese ka yi awo sotigi tara utara ne jole soro meni mino anjole no sotigi ko ayo ko madam ne ko ngonam ko jena ne tsega uye tanto ko ka soro ko ma au deme ali so o kuma ba abu sotigi yara na be farala nyo anyo mino ta antara so kono o ya andone o so kono donc andone o so kono sisano ay o wale yara parce que akera benyana ni ngoni ni muso antoro la ne baradamne ay barami fo ne baradamne yana na baradamne sisano ne ko amango karta ne wakati nke anana be ne wakati nke ne ko amango karta ngo akadune ne kata nsomo fe no komi ne nana ne mansara akone ma aha ne dona kumanyela ne anyafa ya akone ma ko ki dusuka bu kibi dogo dusuba yala ko muso dusuma ngapyata ne ko amango awo ara ko aso parce que baradam ne li baradam ne kura ni mo ko barabla uti daila oui c'est vrai mais ala na ke baran daile la ne re ka ko na jaba barakero chere o ko ne ma ko ni barakela ne galone tikai mo on somo ko be kan nyini o meta ne o foche donc o fana ko ne gata ko me ko ni nana ko ma bara be nyano wa fo ale re ngo karta ngo meta ngo mina on somo ko wara sire ngo kana mais o ya soro e sona ageto o ya soro
aw kɛra ɲɔgɔn fɛ ka ban de ya o y'a sɔrɔ a ma kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛra wagati yɛlɛmali kɔfɛ o y'a sɔrɔ ne ye kuma min fɔ ye o donna a kunna donc a ma sɔn ka essayer ka profiter i la bilen autrement non a y'o jɔ o kama anw commencera ka na diya ne y'a jate i b'a fɔ n kɔrɔkɛ toujours ne y'a kɛ i b'a fɔ min kɛra o tɛ yen bilen ok bon o tagali kɔnɔna de la sisan nɔ a nana essayer ka to ka gɛrɛ ne la ne ko n ko ayi n ko ne m'o bila n kunna ko non ko ale ni ne bɛ so kɔnɔ ko ne yɛrɛ de nana diya ale ye sisan ko ale ye min kɛ ne na ko ne ka ɲinɛ o kɔ ko ne yɛrɛ de nana diya ale ye e t'a furumuso ne fana ko n ko voilà ko komi ko ne nana diya e t'a furumuso ko ni ne taara sisan i ka possibilité bɛɛ de kɛ n ko i ka se ka bɔ ne nɔfɛ n ko parce que ala ko tiɲɛ n ko ni ne ko n k'i yɛrɛ man di ye sisan n ko ye nkalon tigɛ n ko parce que n k'a diyara ne ye n ko mais n ko hali n'a diyara ne ye ale siyalamɔgɔ de don a somɔgɔw tun tɛna sɔn a ko ne ma ko n'i taara i ka tagali la n'i bɛ na ne bɛ ka kuma ɲɛfɔ n somɔgɔw ye u bɛ sɔn ala y'a kɛ ne nana o la ne nana n somɔgɔw fɛ yen nɔ ne nana n somɔgɔw fɛ ne nana don kuma ɲɛ la ne y'a ɲɛfɔ n ba ye mais ne ma fɛn fɔ n fa ye ne ba fɛnɛ ko ne ma komi a ko kɛra tantɔ a bɛ dépend e de la n'i bɛ segin ka taa ou bien n'i bɛ to yan k'a ɲɛɲini yan tuguni komi i n'a fɔ ne tun ye dɔɔnin sɔrɔ donc ne tora o ko kamanagan na ne ka tagali kuma bɛ ka sigi baarakɛyɔrɔ mɔgɔw bɛ ka ne wele ale yɛrɛ bɛ weleli la donc ne ba fo ka na se ne ba yɛrɛ y'a kɔlɔsi ne la ka fɔ n bɛ cogoya min na n tɛ n cogo kɔrɔ la o ko ne ma karisa i bɛ cogoya min na sisan nɔ i b'a lajɛ i b'i décider n'i bɛ taa i ka taa ou bien n'i tɛ taa i ka mɔgɔw labila ne ko n bɛ taa n ko hali ni n taara sisan n tɛna tɛmɛ san kelen kan n bɛ segin ka na n nana o cogoya la tuguni ne nalen sisan nɔ a commencera ka na diya ne parce que ne kun ye kuma minnu fɔ a danna yen nɔ bon ne yɛrɛ fana ye mɔgɔ dɔ ye ne bɛ dugu min na hali ne tɛ mɔgɔ dɔ ye nɔ parce que ne tɛ bɔ ne bɛ baarakɛyɔrɔ dɔrɔn ni so cɛ ne bɛ baarakɛyɔrɔ dɔrɔn ni so cɛ hali o sugu la ni i ni mɔgɔ min ɲɔgɔn kan n'i t'a dɔn i tɛna se k'a dɔn ten tɔ parce que n tɛ mɔgɔ si fréquenter ni baarakɛyɔrɔ tɛ ne bɛ so ou soit n taara alimentation na n taara dumuni san ok maintenant e tilara ka segin ka taga ne seginna ka taa o la ne seginnen ka na o la de sisan nɔ an kɛra ɲɔgɔn fɛ donc jaa cɛ de tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye an tor'o la ne seginnen ka na ne ye kalo 2 kɛ ne nana garisɛgɛ o y'a sɔrɔ ne seginnen ka taa o la ko ne ma ko karisa ko n'i ka ko fɔ n somɔgɔw ye k'u bɛ k'u hakilina miiri n ko ne ye ne ka ko fɔ i somɔgɔw ye n'u bɛ k'u hakilina miiri o est ce que u bɛna sɔn ne la a ko ne ma k'u bɛ sɔn u yɛrɛ dɛsɛra ne de la ko ne ka u yɛrɛ ka musow furu ne ma sɔn min kɛ o de kama u ye ne to yen nɔ ni ne ye n diyaɲɛmɔgɔ yir'u la sisan u na sɔn o ma o ne ko n ko ko sisan kɔni n k'an b'a kɛ cogo di a ko ne ma ko ni n ko i furu wari bɛ n bolo sisan ko n ye nkalon tigɛ ne fana ko n ko hali n'a t'i bolo sisan nɔ ko ne somɔgɔw tɛna a diyagoya i kan ne yɛrɛ fana tɛna diyagoya i kan n ko mais kɔni do tant que an 2 de bɛ yan nɔ n k'an bɛ se ka baara kɛ an yɛrɛ b'a wari bɔ an b'a ci yen nɔ n ko hali ne yɛrɛ b'i dɛmɛ o la n ko mɔgɔ si t'a dɔn a ko ne ma ayiwa donc ne nana fɔ o kɔfɛ ne nana kɔnɔta ne nana fɔ a ko ne ma ko ko jara yɛrɛ de ko voilà ko n'a tile fɔra ale somɔgɔw ye kɔnɔta quoi awɔ ne yɛrɛ de y'o fana fɔ ne ɲɛna ko karisa ko pour que ne somɔgɔw ka sɔn n taara ni n ka denbaya ye ne ko i ka denbaya wa ko awɔ sisan hakɛ to dɛ walasa mɔgɔw ka yɔrɔ in faamu sisan e ko siya min mɔgɔw don u kɛ man di ka mɔgɔ wɛrɛ furu u fɛ yen maintenant a ko u ka mɔgɔw bɛ ka pression da ale ka muso furu mais n'a taara n'a diyaɲɛmɔgɔ ye donc u man kan tɛ ka ban o ma mais walasa ka ko in teliya ko f'e ka den kelen d'a ma de walasa ale ni a ka denbaya ka taa so u ka sɔrɔ k'a sɔn e fɛnɛ kelen filɛ ka kɔnɔ ta nin ye an ka taa fɛ san o kɔfɛ ne ye kɔnɔ ta ne y'o ɲɛfɔ a ye a kɔntanna a y'a fɔ ne ɲɛna ko sisan kɔni ko depuis sisan k'ale bɛna a ka kɛlɛ daminɛ ne ko n ko ni mɔgɔ somɔgɔ ko de don i b'a kɛ dɔɔni dɔɔni o n'u ma sɔn ne la u tɛna ban ne den na an tora o cogo la ala nana kɛ corona nana daminɛ an ka ko bɛɛ tiɲɛna coronavirus donc an ka ko bɛɛ tiɲɛnen mais alajɛ san'a ka so ma ne nana kɔnɔ ta ne commencera ka bɔ cɛ ka ko dɔw kalama i n'a fɔ jumɛn ne commencera ka na dɔn ka fɔ coureur de jupon de don muso ka d'a ye
Donala an nana bila ɲɔgɔn na dɔ de kama ne nana o ko sɛgɛsɛgɛ ne nana ye k'a fɔ o ko ye tiɲɛ ye. Mun sunkurun ko wa? Awɔ. E b'a bolo ye karisa ne bɛ ne to i bolo so kɔnɔ yan nɔ n ko ka taa a kɛ sunkurun tigɛ ye n ko bien ko ne man di ye bilen de. A ko ne ma ko ayi ko tɛ ko den balalen don a la ale n'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ. O kɔfɛ o taara furu dɔ la sisan o furu sara o nana ne ko donc n ko nalen sa e bɛna ne to yen i bɛ taa tugu o nɔfɛ. A ko ko ayi k'a t'o kɛ ne na fo ka diɲɛ wuli. Donc o nana ne dusu tiɲɛ komi o fɛnɛ kɔnɔna na depuis ne ye kɔnɔ ta ne ye baara jɔ kɔngɔ de nana daminɛ ala jɔn cɛ tɛ sɔn baara ma a tɛ baara kɛ ka na di ne ma ne ka dumuni kɛ ne kɔnɔma tun bɛ se ka n sigi to kɔngɔ la diɲɛ mɔgɔ si t'a dɔn parce que n tɛ bɔ n tɛ taa n ka kuma ɲɛfɔ mɔgɔ ye. Donc o nana gan ne la ne fɛnɛ de ko sisan n ko bɛ yɔrɔ min na n ko ne tɛ se ka to tantɔ n ko ne bɛna taa yɔrɔ dɔ la. Ne y'o f'a ye o y'a sɔrɔ a kun tɛ ne taga yɔrɔ dɔn ne y'o f'a ye a ye ne ka minɛnw ta a y'u dogo ne ka papier minnu ne bɛ se ka voyager min a y'u ta a y'u dogo n y'a deli o la ka rassurer tuma min na a sɔnna ne sɔrɔla k'a fɔ n ko n ka n to n ko n bɛ na yɔrɔ dɔ la n bɛ se ka balo yɔrɔ min na k'a sɔrɔ ale tɛ mais ne m'a f'a ye tan quoi ne y'a nɛgɛnɛgɛ n ko n bɛ taa bɔ yɔrɔ dɔ la ne taara yen nɔ o fana tigilamɔgɔ kɛra ne jigi de ye. Yan nɔ nin dugu in na a tigi kɛra n jigi de. O fana ye cɛ ou bien o ye muso de? O ye cɛ ou bien o ye muso de? O ye cɛ ye. N'o fana wele n ko karisa ko han n ko n ko ne mago b'i la dɛ ko ahan n ko awɔ ni n donna kuma ɲɛ la n y'a ɲɛfɔ a ye ko k'i ye maliyɛn de i ye ne dɔ de ne tɛ ban i la. Ko n'i bɛ se ka na n na ne nana o fɛ o cogoya la. Ne nana ne kun nana dabɔ wagatinin kɛ de kama mais ala y'a kɛ komi corona nana juguya o ye fan bɛɛ datugu ne tora o tigi fɛ yen nɔ fo ka taa fɔ ne jiginna don min na mais ne b'o tigi fɛ yen nɔ o fana y'i bolo fila don ne kɔrɔ ala jɔn hali ne ka dɔgɔtɔrɔso la wari ni fɛn ninnu a kun t'a ci ne ma bilen k'ale tɛ baara la jaa cɛ bɛ baara kɛ. Jumɛn i ka lonjamɔgɔ in min nɛgɛ ka taa n'i ye. Tun bɛ baara la ja mais a b'a fɔ ne ɲɛna k'ale tɛ baara kɛ donc ne tun bɛ min fɛ yen nɔ o de tun bɛ ka ne ka fɛn bɛɛ ta en charge k'ale b'o juru sara o ye. Ne nana jigin sisan nɔ ne taalen kɔfɛ ne nana santi k'a fɔ o y'a sɔrɔ a ko ne ma k'ale somɔgɔw kan ka wariba dɔ ci a ma ko ne ye wariba in ci a ma k'ale bɛ fɛ ka woro bila ka taa anw fɛ yen nɔ ko o y'a sɔrɔ a ko ne ma k'ale tɛ baara la ko so tɛ ka sara foyi foyi sotigi fɛnɛ o tun bɛ ka ne wele ko so tɛ ka sara sojuru kun nana yɛlɛ an na fo kalo dama dama wari kun cayara donc a y'o wari sɔrɔ don min na a ye ne wele ka fɔ ne ɲɛna ne ko n ko e mana woro bɔ ne nɔfɛ sisan nɔ n ko k'a sɔrɔ sojuru banna n ko ni ne taara don min na ni n den an bɛna kɛ bolokɔni tamasere ye n ko sotigi ka wari sara a bɛ to ne ni cɛ ni ne nana an b'a kɛ cogoya dɔ la n ko an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a y'o sotigi ka wari d'o ma donc ne nalen sisan ale ka yɔrɔ la yen nɔ i tilara ka segin ne ni n den nana awɔ ne tilala ka segin ne ni den nana ne ni den nalen ala jɔn cɛ bɛ bɔ a tɛ dumuni to so a tɛ wari di ne ma k'a den kɛ tantɔ ne jiginna yɔrɔ min na mɔgɔw ye fɛn fara ɲɔgɔn kan ka di ne ma o de kɛra ne den ka fɛn bɛɛ fo ka taa ne se yen nɔ n selen yen nɔ ne mɔgɔ kɔni tɛ ne dɔn yen nɔ mɔgɔ dama dama ni minnu ni ne bɛ ɲɔgɔn dɔn olu fana tun bɛ hinɛ na ka fɛnw di yan nɔ donc ne nana ye k'a fɔ wari min tɛ ka don fɛn tɛ ka di ne ma dumuni bɛ kɛ kuma dɔ la a bɛ taa dumuni san restaurant na mɔgɔ kelen dumuni a yɛrɛ bɛ na an b'o dun ne ko a ma n ko nin tɛ se ka ne fa n ko ne ye denbatigi de ye n ko den bɛ sin na n ko nin tɛ ne lajɔ n ko ne bɛna baara ɲini k'a kɛ a ko ne ma ko ne kana baara ɲini k'a kɛ k'ale bɛ na n'a ye ne ko n ko depuis ne nana n k'e tɛ ka na n'a ye o n ko na n'a ye lala ne k'a dun kana na fɛn san ye kana na fɛn diyan n ko mais n ko dumuni diyan n k'o dun ne nana o f'a ye sisan nɔ a ko ne ma ko ne ka a to k'ale bɛna to ka na ni fɛn ye a bɛ to ka na ni fɛn min ye ala jɔ a tɛ hali nasɔngɔ bɔ o bɛɛ la ne y'o minɛ n bɛ n dégouré ne jiginnen nalen ne tun bɛ seri de min ala jɔn diɲɛ don o don ne bɛ seri de tobi ne b'a min n tɛ taa bɔ mɔgɔ ye k'a sɔrɔ ne tun bɛ quartier min na mɔgɔw tun bɛ se ka n dɛmɛ mais n tɛ taa fɔ mɔgɔ ye pour que n kana n yɛrɛ di o fɛn n yɛrɛ tɛ se quoi. Ok, rapidement. Donc an nana t'o la tile 40 sera
Klebina ni temele ne tara nyini anga barakayɔrɔ la u ko ko ne bɛ se ka baara daminɛ ko mɔgɔ bɛ n bolo wa min bɛ n den minɛ a dɔɔni kama mɔgɔ yɛrɛ tun tɛ n bolo mais ne ko n ko awɔ tellement que n bɛ fɛ ka baara daminɛ n nana miiri ka miiri n nana taa muso dɔ fɛ yen nɔ o b'an ka quartier la n ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ a ye a ko n ma ko problème t'a la ko n b'i den minɛ k'i bɛ taa i ka baara la komi cɛ yɛrɛ kun filɛ a tɛ baara ɲɛnama la n'a bɔra sɔgɔma a bɛ na tilegan fɛ a bɛ tila ka bɔ tuguni a bɛ na su fɛ ne y'a ɲɛfɔ a ye n ko n'a sɔrɔ ni tɛ baara la n k'i bɛ se ka den kɔlɔsi ne bɛ taa baarakɛyɔrɔ la n ko ne bɛ so charge ta n ko pour que an bɛ se ka bɔ nin mankan in na a ko ne ma ko ale bɛ baara la n ko ne bɛ baara la e dɛsɛlen don ka na ni fɛn ye an ka dun yɛrɛ ko kuma tɛ so sara ma k'ale kɔni b'a ka so sara ne ko n ko awɔ donc ne nana den dɔlu ma ka na baara daminɛ ne ye baara daminɛ ka baara daminɛ ne ye baara daminɛ kalo fɔlɔ don min na ne bɛ taa baarakɛyɔrɔ ne kan ka nɔnɔ san den ye o tɛ ne bolo alajɔ ne taara ba nɔnɔ de bɔ k'a kɛ biberon kɔnɔ k'a di n den ma a tilenna k'o de min ba kelen kelen ba kelen kelen nɔnɔ den bɛ balo ni ba nɔnɔ e y'o de bɔ k'a kɛ n den ka biberon kɔnɔ a tun bɛ k'a min pour que ne bɛ se ka taa baara la ne ye 3 jours de k'o la 4e jour dɔ ye ne baarakɛyɔrɔ la ka wari di ne ma ne y'o wari minɛ ne taara nɔnɔ san k'a di n den ma donc an nana t'o la ne ka kalo sara ne ka kalo sara ne nana fɛnw san den fɛn minnu bɛ se ka den na dumuni pour que ne ka taa baarakɛyɔrɔ la ne nana o bɔ ne nana o kɛ sisan nɔ a y'o ye a ko ne ma ko karisa ne ko ko munna e bɛ ka nin fɛn ninnu bɛɛ san den ye i bɛ se ka na ni wari ye i bɛ wari kɛ dɔɔni dɔɔni an b'a san dɔɔni dɔɔni ne ko k'an b'a san dɔɔni dɔɔni ne ni kalo kelen bɛ kɛ tiriki tɔrɔkɔ la e y'a yira ne la k'e b'a san o donc e tɛ k'a di ne yɛrɛ ma kuma tɛ ne den ma donc an nana t'o la o so in fɛnɛ an kun bɛ so min kɔnɔ ne ko a ma k'an k'o bila n ka wari ka ca n ka taa so fitinin dɔ ta n ko pour que dɔ bɛ se ka bɔ charge la toujours an nana o kɛ ne yɛrɛ de nana insister an nana o kɛ o bɛɛ la alajɔ cɛ tɛ ka na ni wari ye k'a don den na ala nana kɛ sababu ɲuman dɔ kɛra a ye a nana wari sɔrɔ ne ko a ma n ko donc n ko n'i ye wari sɔrɔ n ko n bɛ taa den bila jardin na n ko comme a bɛ minɛ so kɔnɔ de a man ɲi n ko n bɛ taa den bila jardin na a ko awɔ ko ne ka taa ni den ye jardin na n taara den bila jardin na kalo fɔlɔ a y'o sara jardin na taga wari kalo filanan a y'o sara a danna kalo sabanan ma a ma sara bilen donc a bɛ ka fɔ ne ɲɛna wari tɛ n bolo o yɛrɛ nana juguya yɛrɛ parce que hali ni ne tun ye fɛn san n den ye a bɛ na ne kɔrɔfɔ mun na i bɛ nin san e bɛ se ka wari économiser dɔɔni yan ne b'a fɔ a ye n ko ne b'a économiser e t'a di ne ma ne sara yɛrɛ bɛɛ nana kɛ ne den de ye sisan nɔ alajɔ depuis ne ye den ta en charge sisan ale yɛrɛ nana i bolo bɔ a la mais ala ka mɔgɔ ɲumanw tun bɛ ka ne dɛmɛ donc ni ne nana o f'a ye sisan a b'a fɔ ne ma ko ne yɛrɛ bɛ n pressé ko ka kow kɛ ne ko a ma n ko karisa n ko sisan kɔni e den crèche sara wari jɔ n ko e ka t'o so la i ka den minɛ ne bɛ taa baarakɛyɔrɔ n'a kɛra cogoya min na ne b'a bɛɛ sara ne bɛ so sara ne bɛ den ka ladonni sara ok maintenant an bɛ bɔ dépense in na maintenant cɛ ma ne ka kuma lamɛn ok o bɛɛ kɔfɛ sisan nɔ jumɛn wɛrɛ kɛra an kɔ tuguni parce que an kɔni y'a faamu il est devenu i ka kuma kɛcogo la il est devenu irresponsable parce que a banna ka den ka charge ta e yɛrɛ ka charge kuma tɛ i bɛ wari min fɛnɛ ɲini ka na a bɛ fɛ k'o fɛnɛ gérer i ye maintenant nin bɛɛ kɔfɛ a ye mun wɛrɛ de kɛ o bɛɛ kɔfɛ ne ko a ma n ko karisa don dɔ la ne y'a lasigi n ko sisan n ko den bɛ ka kɔrɔbaya n ko ne dun tɛ se k'a fɔ n ko ne tɛ se ka weleli kɛ n bangebaaw ye n ko ne ye den sɔrɔ n ko n bɛ fɛ ka min kɛ sisan n ko ne bɛ fɛ wari dama damani bɛ ne bolo n ko an k'o multiplier n ko n'o cayara n ko ne bɛ n yɛrɛ furu wari bila ka taa so n ko ne bɛ fɛ dɔrɔn i ka sɔn cɛ ko ne ma ko awɔ ko ne kana na perese ko wari min bɛ ne bolo ko ne k'o ta k'o d'ale ma ne ko n ko ayi n ko sisan ne fɛn bɛɛ ye n yɛrɛ ye n k'a to yen nɔ ni ne y'o bila n'o multipliera ne b'o bila ka taa cɛ ko ne ma ne k'an sigi k'ale kɔnɔ ko ni ne y'ale kɔnɔ n'ale kan ka taa yɔrɔ dɔ la n'ale nana ka bɔ yen nɔ ale bɛna ne ka furuko ɲɛnabɔ ne ko n ko ayiwa n ko n y'a mɛn n ko problème t'a la a taara yen yan a taara yen nɔ a ko ne ma a y'a ka minɛnw bɛɛ fɛ k'ale bɛ taale an ka yɔrɔ fɛnɛ duguma yɔrɔ la k'a bɛ taa yen nɔ k'a ti mɛn ne ko n ko ayiwa n ko n'i taara n k'i ka na komi ne yɛrɛ kun ka sira t'a ka fɛn na bilen quoi ja cɛ y'a ka minɛn bɛɛ de cɛ ka taa arajo a selen yen tuma min na de dɛ ne y'a wele
Nina awele aba fa awa message bi message sini. Donc Aye sa ay wakati jolke le medoda ka tara u ka dugula. Et ça fait aye filento wula jangono e jamana jan ina ka tuga dugula. Awo. Ko WhatsApp re do ni tano ka ate dugubo. Nere nana wele ngokasa. Ona me kitara ni aka dugula. Ngoto bo ki de to ne bolo ngoka feme ke ngoka ta ka dugula ngoka sere ma fen fone ngena. Aho me forola ni mbora eno mbi wele no ko ngo aywa. Chena kumbuga dugula. Donc mogo mina no information dinema. Donala o vene no. Ne o ka tele aye téléphone tigale la quoi. Donc donala o vene no. Ne o ka téléphone mine ne kuma na fe. Ako ay message to ma ko karsa ko ikana nga numéro di karsa mare. Donc nga numéro kura ikana nga numéro da ko ikana ka téléphone fene da ma ka kuma fe. Maintenant aye ni abe ñogona soro mogo min ka canal fe ako ko non seulement o kana téléphone di e ma blé e na rapma mais o kana numéro fene di e ma. Maintenant ni be ko fe asegna kana ebe dugumina atara ya. Ama segin blé o kara takalene. Teboula. O kara takalene ala jo. Donc sera tora anon. Et sera ga yen surmonter chogodi. Ala jo ala. Nek men sigi ne ben de na de ne be kashi fo kana kashi jane kana sisa ne rata do ne be min ke bli O be ke mo wala o prefere jigi ure na sisa no depuis na le tale jigi ure na ala jo comme toujours ne be barala da sina tenga yele ye wa je mo ko me velane la sisa tellement ne be ka ne désespéré la ne anana je ne ba barata fanfelana ne ra kutu ka siga baraka blere tout le temps ne ni mogo be nyogona anana tola sisa no ne mbanma ke ngwele ne ko ma ngo karsa ngone flero mina ngona mana ngone besa ngone tsika nsomo wele ne bora ka tsika sire to no ngone ka do fana mfani sisa ni nya famu I konoma I tuntara I balma ke mi fe no doni jigi goro ale tale gito ngotuguni iyo kele ine wele Yo kele ni wele o fena ko ma ko karsana ya mi no be chen na no fi na le o fe sisa no oni ne mata manke nkala ga sigi no nkala ga sigi ko ne ma am samo ko te no ale ni mi me se ka kuma ne ko ngo wa ban mam so kele mi ne me kuma ngo ako ma ko kana kuma ne fe ko kana kuma ko ne kana kuma o fe o yere o message tine ma ne fena o la me nyoto ino OK rapidement am ban ma awo comme le ndorek mi no ore bi information ni fe on dinema donc ne korogani ona na nyogo tasisa no olu bene dembe donc ana to la jusqu'à que ne den la kata di somoma ne tara den di somoma si ça y est dem la kana fe ba mal bala quoi aba ne tara den somo fe no donc den tale ne somo fe no fo kata se bima comme le ni mene deme o bi ka ne deme toujours mi yi konoma deme c'est un bolengi to fena ale de kelembi ki deme ala enfle domna go bi awo me o fena ni mi ani mi ne mi ma ka information dinema o fena no tikele awanyo fam awo donc si ça mi ma ka information dinema terigeng o de bi ka ne deme toujours donc o ya wele ka fa ka de tara sisa no ko na mago ba de na kaka ne wele ko muna ko ne tara na le de kale be na problem sigine kuna ko ne ma sigine problem ne kuma chama je kuma kala de ne ba do al na ko ka be problem sigine kuna ne ka prévu be ne bulu ya no olu garde de sisa no o tigila mo mi ne deme atakalen ko fe ani ne no fena kuti nyogo na ja parce que a jogo mai no akute so ne ni mo ga gere nyogo na ko feri ne na bo ga ko be kalama mo ya fo ni nyara an ne no be ke nyogo fe mo be na woni ni ga karta du ako ka be nduguina ya ako ka be nduguina ya no ne na bo kalama tukuni ka fo aka bara de ni donc ne torati to ne segina kana dugina nina na ngoni na barake nana na tukun ne mata barala mais c'est ça non ala ko tie depuis ni ne tarani ndi ka siginga na ala ge ne ma
bɔnɛ in ɲɛla bilen ne b'o hɛrɛ de la bon o kamalenin min ye ne dɛmɛ dɛ sisan o de fɛnɛ ko k'ale bɛ fɛ ka ne furu sisan ni ye kuma in bɛɛ faamu a terikɛ de tun y'o kamalennin ye mais a tun ma sɔn e ni o ka ɲɔgɔn dɔn parce que a b'a dɔn ko bɛna tiɲɛ fɔ e ye donc ko kɛlen sisan o de ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ i yɛrɛ ka kuma o y'i ka kɔnɔmaya ta ka tila ka i den ta i y'a fɔ n ye cogo min hali den ma gɛlɛya dɔn a ma dɔn tile kelen ko fa t'a bolo ayi maintenant o kɛra ne den ma fa ye o kɛra jigi fan filɛ yɔrɔ min na sisan ok mais o ma deli ka abuser i la kɔni o diɲɛ kɔnɔ o ma hali o ɲɛ yira n na maintenant o de ko sisan k'a bɛ fɛ k'e ka a muso ye awɔ e y'o jaabi cogo di ko ni ne sɔnna ko ni e sɔnna e ma sɔn wa ne ko n ko ne tɛ se ka hakilina di a ko la n ko parce que faudra que ne ka taa cɛ in ɲini ka somɔgɔw ɲini ka kuma fɔlɔ pour que ne ka sɔn et puis encore c'est un peu gauche ne ka côté la ne bɛ ka mɔgɔw hakilina ɲini o yɔrɔ de la ok maintenant i bɛ ka mɔgɔ mɔgɔw wɛrɛw bɛ nɔfɛ dɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ nɔfɛ parce que depuis n'a taara mɔgɔw bɛ nɔfɛ mais kamalen ko ne ma ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ ko fɛnɛ tɛ dɛ k'ale ye min ye ko nin ko sugu kɛra mɔgɔ min na ka tila ka a kɛ tan tɔ san kelen tuguni ale ɲɛ bɛ ne la cogoya min sira kan ko de kama k'ale bɛ ka ne ɲini furu la ko sinon ko kulonkɛ kama tɛ dɛ ok maintenant si je comprends bien comme on est pris par le temps maintenant a bɛ i n'a fɔ kamalen min donni jigi kɔrɔ n'o tun y'i cɛ terikɛ kɔrɔ ye o de b'a la sa k'a bɛ fɛ k'i furu cɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye et puis ale bɛ fɛ k'i furu kun min na malgré cɛ ye nin bɛɛ k'i la tu es encore debout i bɛ ka se ka i débrouiller i yɛrɛ ye donc o de caractère sugu ka d'ale ale bɛ fɛ k'i ta o tɛ wa donc maintenant an b'a ɲini mɔgɔw fɛ vraiment u ka commentaire caman kɛ comme elle est instruite a b'a lajɛ Facebook a b'a lajɛ YouTube kan déjà comme on est un peu pris par le temps n'an ko k'an bɛ téléphone bila Thierno ka émission bɛ yen maintenant sisan n bɛna kuma di Yayi fɛnɛ ni Papi ma olu bɛ dɔ fɔ en plus des personnes qui vont commenter donc est-ce que Papi a kɔni y'a fɔ cogo min o cɛ ma abuser a la i bɛ to ligne kan o donna a jigi kɔrɔ ainsi de suite mais maintenant sisan e yɛrɛ bolo a ka kan ka sɔn o ma ka a kɛ o musoya bon n balimamuso i n'u la bon au fait n'i ye ne yɛrɛ kɔni hakilina ɲininka ala bɔ fan ka ca ala kɔni bɔ dingun dɔ la a ye hɛrɛ dɔ dayɛlɛ i ye an b'a fɔ ala ni ce bon ne hakili la n'i ye dingun wɛrɛ kɔni sɔrɔ nin ko kɔfɛ o y'i yɛrɛ ka laɲini ye o la sa ne b'a f'i ye i cɛ terikɛ min donn'i jigi kɔrɔ i cɛ yɛrɛ tɛ kamelenba jugu in kamelenba in min bolila k'i to o terikɛ min donni i jigi kɔrɔ an b'a fɔ vraiment ani ce ani baraji a y'a kɛ fɛn min kama ala ka bila ka min janni na mais i yɛrɛ ko ale b'i nɔfɛ cɛ wɛrɛw b'i nɔfɛ ne hakilina ye min ye ni i kɔni furula ale ma n'ale i ta k'i k'a muso ye i b'i sigi n'a ye don dɔ i b'i kunnada n'a ye don n'a nataw la kunnadali b'o la quoi i ka kuma fɔ i y'a faamuya ne ba donc i b'a to de voilà i b'a to cɛ c'est à dire kuma tɛ nin si min kɔfɛ i b'a lajɛ ka cɛ ɲɛnama de ɲini min ye silamɛ ye min bɛ siran ala ɲɛ min bɛ se k'i n'i ka problème ta kɔrɔ Papi pas nécessairement pas nécessairement oui mais il faut k'i ka a côté fila bɛɛ yira ne ɲɛ b'a la voilà kun jumɛn na a bɛ se ka kunnada voilà et puis e y'o côté min fɔ il y a toujours un autre côté maintenant a bɛ se ka kɛ o ye e ka analyse personnelle ye a tigi kan i bɛ sɔrɔ a tɛna k'o mɔgɔ sugu fɛnɛ ye o sinon ne y'o kuma kɛ n'o ko n'a kɛra mɔgɔ ɲɛnama ye a bɛ kɛ cɛ ɲɛnama ye mais n'a kɛra cɛlankolon sugu dɔ ye n'a bɛ fɛ ka domination sugu dɔ da i kan tuma bɛɛ a b'i ka passé de don i tulo la pour te prouver que ale de donna i jigi kɔrɔ n ko maintenant ale de b'a lajɛ elle a le choix n'a dalen don a la ko o mɔgɔ tɛ parce que dusukun tɛ kuriba o kunbere donc elle peut accepter le monsieur mais n ko dans le cas contraire ça demande en tout cas des études i y'a faamuya l'essentiel est quoi c'est-à-dire ale yɛrɛ essentiel ale yɛrɛ de ka furu ye quoi
c'est-à-dire muso de don a mago bɛ furu la ani cɛ sugu min bɛ taga moi je crois que ale yɛrɛ de b'o dɔn c'est pour cela n y'o de fɔ n ko choix bɛ revenu ale yɛrɛ de la ale de bɛ se ka a jateminɛ c'est-à-dire a bɛ yɔrɔ min na komi a ko a t'a fa dugu la a bɛ kɔfɛ de n'est-ce pas a bɛ yɔrɔ min na a b'o yɔrɔw kɛcogo de lajɛ a bɛ mɔgɔ sugu minnu cɛ la peut-être sini ma o bɛna se ka mun f'a ma parce que a ka kuma laban yɛrɛ la sa ko ale sisan malgré ça va chez lui maintenant mais a ka baara tɛ n'a fɔ kɔrɔlen a tun bɛ baara min na o tɛ n'a fɔ kɔrɔlen donc maintenant Alajɔ moi je crois que min donna jigi kɔrɔ c'est vrai o bɛ se ka don a jigi kɔrɔ ni jigiya dɔ ye a bɛ se ka kɛ a hinɛ ye a bɛ se ka kɛ a y'a dabɔ den de kama a bɛ se ka kɛ a y'a dabɔ peut-être hali a bɛ muso fɛ mais n'a sɔrɔ a b'a fɛ parce que furu fana base y'o de il faut falloir que mɔgɔ fila ka ɲɔgɔn kanu fɔlɔ de pour que ka furu kɛ a bɛ se ka kɛ muso de ka di cɛ in ye mais est ce que cɛ in ka di muso in ye n'u ka di ɲɔgɔn ye ne ko ne balimamuso i hakili ma keleku ka taa a ka côté la dɔɔni Oh, ok, o tɛ baasi ye yayi makila dɔɔni presse bɛ ka sin ka ɲɛ presse an b'i deli technicien yayi ala ok maintenant il y a pas de souci a ka di somɔgɔw kɔni rapidement yayi e fana bɛ se ka mun fɔ rapidement est ce que a kan ka accepter Alajɔ ne kɔni bolo a ka ɲi ka accepter a kan ka sɔn a ka ɲi ka sɔn parce que a bɛ a dɛmɛ ni den ye moment min na n'a ma essayer k'a b'i profiter la o moment a tilara k'a ɲini furu la donc a cɛ de ye cɛ in ye yayi awɔ yayi ok non parce que ni manamana mɔgɔ don technique non cɛ in tɛ manamana mɔgɔ ye mais furu ye ni na kanu de ye yayi il faut qu'on se dise la vérité mais a y'a kanu halisa furu a bɛ ka furu min fɔ nin voilà ni muso ye cɛ in kanu tout est à la taga na t'o la n'a ye cɛ in kanu pardon Alajɔ n'a ye cɛ in kanu taga na t'o la n'a b'a fɛ a bɛ se ka furu sira ma mais n'a ta ni fɛn ye kanu ne ye yayi n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ y a pas de problème i yɛrɛ b'a lajɛ c'est une porte de sortie pour elle a ka di famille mais i yɛrɛ fɛnɛ bɛ a jate minɛ i yɛrɛ ma et puis il faut suivre les commentaires parce que actuellement voilà comme on a été pris par le temps mais n'ala ma basi kɛ à partir de la semaine prochaine an bɛ na ni sujet kelen ye et on va laisser le libre antenne mɔgɔ ka se ka weleli kɛ ka i conseiller ok Alajɔ n bɛ se ka question kelen poser non c'est bon non c'est bon 2 secondes non a b'o poser semaine wɛrɛ c'est bon donc n'ala sɔnna la semaine prochaine le même sujet, ok? Il bi préparé an bɛ weleli kɛ an saba bɛ kɛ plateau kan inchallah pour que an ka approfondir. Ala ka hakilina ɲuman d'a ma balimamuso Ala ka hakilina ɲuman d'i ma. Voilà, j'aurais vraiment aimé continuer mais ko heure sera. N'Ala ma n ka Alajɔ merci c'est bon donc an b'an ka sponsor fo ni o ye Nutrilaki 3 Ors ale ni i y'a fanga b'a la Juriginal ka tila ka mɔgɔw fo minnu ye o don an balimakɛ dɔ bɔra lujura tun b'a la donc ko bi a tun ma fɛn sɔrɔ mais dɔ ye dɔɔni bila bi ko k'o d'a ma Sokana So ka bɔ États-Unis voilà Alajɔ toujours an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna cɛ in a degunnen don a bɛ ne yɛrɛ kɛrɛfɛ donc a